Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛ bi kunnafoniw la situma be araba ye araba bina bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo do bi o tile 10 ye ka bɛ 2024 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye jɔmɛnɛ kalo ye bi o tile 3 ye jate la san kalo fɔlɔ do hijira san 1446 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladon k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye kɛrɛnnɛ Banɲagara marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaw u bɛ k'u sɔn o ye wulikajɔ dɔw kɛ karido o kɔfɛ ka na se ntɛnɛ ma ka maa dɔ bonya nin na k'o yɛrɛ fure yera kununko k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kiiri tigilamaw olu bɛ kɛra k'a fɔ tile 3 fara ɲɔgɔn dɔ la n'i y'a sɔrɔ o ye formation dɔ ye lakɔkɔli baara dɔw kɛlɛw kɔnɔna na kiiriko yɛrɛ kan ka kɛ kɛcogo jumɛn de la o ye kalan in kunba ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la AES jamanaw olu ye fara ɲɔgɔn min kɛ o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la M5RFP ale ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Bakari Karamɔgɔ Tarawele n'ale minɛna k'ale ka kasoladen ye ale ka jalatigɛbaw olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka hali bi ka damakasi kɛ ka ɲɛsin a ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara la lase bolo kana den ka Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ Banɲagara marabolo kɔnɔ na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni a bɛ ka tulo tigɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na wa tuma min na ni maaw hakili k'a bɛ ka ban kuraba bɛ fara kuraba kura ka kuraya kan mara ninnu kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko kari dɔw k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ Douaza marabolo kɔnɔ na ka na se Banɲagara marabolo ma o baara minnu kɛra an ka kunnafoni dilan ni waati na ale b'an bolo nɛgɛ ka bɔ yɔrɔ in na ye an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni jɛni ka bɔ min ne tɔgɔ Jugal Jigiba ka bɔ Banɲagara. Jugal Jigiba an bɛ don min ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Banɲagara marabolo bilama lakana bɛ cogo di Banɲagara marabolo dimanche le 7 juillet 2024 Pɛtaga majugu terroriste de nana attaquer ka Pɛtaga kuru yɔrɔ bɛɛ k'u bɛna dugu ni bombarder ala y'a kɛ an ka autodéfense minnu bɛ yen nɔ danna masa cɛdɔ minnu bɛ yen nɔ u sera ka maa ninnu repousser ala y'a kɛ maa 3 de banana an ka doso ka côté la Pɛtaga o ma se ka fosi kɛ donc Pɛtaga ye région de Douanza ye n'an bɔra Pɛtaga lundi 8 juillet 2021 cadre mun ye ntɛnɛ don ma 17h waati an ka Banɲagara ka dɔ do a taara lɔgɔ ɲini la tu kɔnɔ an bi dugu min wele ko jɔma filɛ Digɔnbɛ kɛrɛfɛ jɔma filɛ Tabakolo kɛrɛfɛ donc Tabakolo dugu min do a wula donc o kɔnɔna la o yɔrɔ bɛɛ o ye cɛkɔrɔba ni minɛ k'u bɛna taa n'a ye Bugolo tu kɔnɔ cɛkɔrɔba ani katakatani de tun bɛ lɔgɔ cɛ la cɛkɔrɔba ni fana a ko k'a tɛ taa terroriste nɔfɛ Bugolo tu kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ o ye cɛkɔrɔba ni teri ka faga a kɛra Tabakolo nakɔ yɛrɛ la Tabakolo ani Digɔnbɛ manja Digɔnbɛ ani Banɲagara fana taa yɔrɔ tɛ cɛkɔrɔba ni kɔni o y'a faga a ka katakatani fana jenna o kɔnɔna la an ka dozow danna masa cɛdɔ minnu bɛ Digɔnbɛ minnu bɛ Banɲagara olu de taara ka cɛkɔrɔba ɲini cɛkɔrɔba ma na donc Banɲagarakaw ye jɔnmakaw contacté jɔnmakaw ko a kɔni taara depuis ntɛnɛ 17h waati a ma se aw fɛ wa Banɲagarakaw ko cɛkɔrɔba ma se de o yɛrɛ bɛɛ ɲɛɲini daminɛna mardi don kunu an ka dozo taara su sɔrɔ Tabakolo nakɔ la o yɛrɛ bɛɛ olu kɔni su ta a sudon kɛra kunu mardi Banɲagara kabarodon yɛrɛ la cɛn tɔgɔ Hamadu Wɔlɔgɛm muso 2 de b'a bolo ani den 5 de b'a bolo u ma laban hali sisan autorité jɛn don o don an fɛ kɔni fagali de bɛ dɛ ni se t'i ye vraiment an t'a dɔn an bɛ mun fɔ halisa transition mɔgɔw u ka tija ka fɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na olu ni an ka autodéfense mun ye danna basa cɛ dɛ u bɛ se ka baara kɛ ka yɔrɔ in fura ka jɛ cogo min na tant que ni Bugolo tu ma fura an ka kɛlɛ nin a ma ban fɔlɔ dɛ ni de an ka laɲini ye. Ni tun ye Jugal Jigiba ni tun y'ale kan ye ka bɔ Banɲagara marabolo kɔnɔ na kuma cɛ dɔ la lakanabala min bɛ yen u bɛ wele min bila yarabi ala fɛrɛ bali ka kɛ ka dɔ fara kɛtaw kan basigi lafiya bɛ sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen k'aw ladon k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya cheminot fer maaw cheminot ko wulikajɔ kɛra nin waati laban ninnu kɔnɔ na du 100 ani du 40 ani du 4 ka maaw gɛn ka bɔ a kɔnɔ na ka tila ka dɔw fana ci o baara min kɛra n'i y'a sɔrɔ o ye trésor baarakɛlaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin min kɛra k'a ma bɛn u ma cogo si kelen na u ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Sulemani Kamara la baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N'i y'a jateminɛ du 100 ni kɔ k'o mɔgɔw labɔ
diyagoya la u ka sisew kɔnɔ alors que convention b'u ni état tɛ o de ma respecté tribunal donna ni ɲɔgɔn cɛ et première instance la peut-être an bɛ se ka perdu an ye appel kɛ n'i ye appel kɛ yɔrɔ min na pratiquement o kɔrɔ ko instance fɔlɔ o bɔra ma pewu mais u y'u profiter la maintenant ko sira dɔ kan ka dilan ka bɔ direction yɔrɔ la ka taa Kulikɔrɔ ko so fɛn bɛ b'u la ko olu labɔ donc u y'u profiter o décret de fait maintenant ka na a bɛɛ nɔni ɲɔgɔn na de Bamako jusqu'à Kulikɔrɔ etc. Alors que ce n'était pas la peine. Droit de l'État est il y a un cas au signal de Kafo, n'a pas beau wakati, soit sauvé ferama ou bien avec des dommages. Et puis, à man, ce qui Kakumade. Est-ce que Kakuma Makala, foi Makala, Kana, Gwen, la bosse au noté. Et puis, encore dimanche, mon thème, la bosse au dimanche. Jour férié, et des fous wakati, Baki wakati, en Anguen, la bosse, c'est bien fait. Negam Wachambe, au café, on tient au camion, tient. D'où est reconnu, n'a pratiquement, ou dans le dos de la démission de la Koudia Souna. Ambiance qui kakuma qui a fait de faire be ba vraiment tiens na so pas faire manier ayen toro ambe mi fo asimi ni koina chemino e fendo dia amano i kasoro de mana cité chemino soro pas chemino fere yoroye min ka gelen ko sevenité do la chemino ma kalando de o la sa ambe mi ni asimi fe pour que chemino fere ka wuli bi aka fo aka ministre nu fanwe tanke o ma retraité asocial ateigne ni tara ministre de transport la ministre de transport aujourd'hui a kolma e jonye chemino fere anga représentant cité ministère sauf à faire min fle nanga représentanté et vous voulez qu'il y a qu'à marcher en be min fois oui au de don allez en faire maintenant et puis si dobe en bout de l'enco ferré vous voulez que état kata sans à l'extérieur au mo bambulo des techniciens qui sont prêts à fabriquer nos pièces là pour que commande la doka bois à charge là mais nous mo be créer vous te jeter abe ko ka ko fêter ce n'est pas normal asimina ka prendre toutes les dispositions aka mo la famille ka fo au check ata ni chemin de fer retraité. On est retraité au cours de cancer. Ni tu es Suleiman Kamara ni tu allé kanye chemin de fer mao olu kay ka do ka fo je kulu no yuka social nyema ambe dugo ke fan beni kelen ya kokona na yara bi ala ko sawati nambura yi kawlada ka fo Mali kata se Niger jamana ni Burkina jamana olu ye franyanga minke nabe wele ko IC kuma la suryana uni CEDEAO kan ko do nyona o hakila munu kuma ube sena bi me ko dem ka kuna fondila kirana ni asuruba talika la men jalola ale ba hakla do ko sen fa kuma mi fo ufle weekend temele ma CEDEAO ni IC be ka someke idana IC attaque Niamey CEDEAO attaque Abuja ni ya jatemne ave seka ke fen membe mugo joro parce que be gela di ko fo gela mi be CEDEAO ni jamana sabani yonche Mali Nigeria ni Burkina ni yonche depuis wati damama o gela di be ka accentuer ka tafe ni sommet no be komi sommet de défiance CEDEAO be ka espérer ka foko jamana sabani mena fam ka foko ka venir be CEDEAO de kono parce que j'ai tendance ou maude pour que se ka fanya la sigi ton ka fin colonel na o giriara au chara je pense que va avoir porté bon CEDEAO atlina oye bon ayasi fana atlina mu ka foko uli gela do so CEDEAO konna la ba fe ku yele ta pour que se ka o gela no kon wati na tawla ni ya jatene kala ke alibi abeka nyana bo chef d'état de ka fan fala la ni ya jatene parti politique Mali kono pour ma solliciter o mani nga fu ma fuye ni ya jatene fene population fene Mali population fene ma solliciter parce que ayasi reflène normalement ni yakulu pesike senga yakulu ka nga damine duguma ka yele parce que duma mo ko wakina tadi ka yele mais anya ya ayasi encore une fois problème me ka décrier au niveau de la CEDEAO au niveau des chefs d'état pour de ka nyoyo kacha pas décision ta kacha même c'est une population impactée mais ara ka jorna ko mi ni ayasi ni CEDEAO ka ni fono ko na o ka fo ni amanya ko ayasi jamana sababu bo CEDEAO la je pense que ko nga baranya blado ke matu anu bora CEDEAO la akololo tese population ma directement mais anya yo baro make parce que ni ataka la ke anyi ayasi jamana we ko la yin ke janvier temene bon ni janvier me kana obaka sangle CEDEAO dun sharia la ni sangle soro kasoro imasi ko fe ko ki ka boli actera ni tu es Lamine Diallo parti politique be wele ko kodem o mado hakla mumbe bi olu fe avec ketcho mena ko ka blasiga fo mena ko na ambe dugo ke ami o afuru ne bele koro de dogati kono anga jamana basi la fiya bena sira min fe yara bela kamali blo suraka namborai ambalo dan ka fo M5 RFP ale ko ni klanglana fo klanglana ro sigi ro madamado munumbe ru ya ire ka fo Mali ministre nyama ni aso docteur Chogal ko la maigay ali binu na le bi nyombolo o M5 nulu e franywa ke ko sabre ne ka se ka memorandum do ni aso ro e hakla do we ko ta ko ga gafe o baraw bala jele senfe ni wuli ga jaw kera mi ya ko nyema e ni aso betali ga Bakari Karama ko tarawela ale minena ka le datugu o kiru bala jele kera ne chebene ayira la ka fo ko sangle ka se ko ke kasula o migra mi ya ka journal do na we o lu ayira ka fo ko bara ngoni kechugo ka minena mina chugo mina
ani a bɛ ka datugu kun min kɔnɔna na k'a ko kɔni ko sariya kɔni k'o t'a kɔnɔna na min kɛra fɔ a ka sɔrɔdonnaw dɔ ye Tarawele baara in kɛra cogo min ale b'o ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. Ka yira k'a fɔ fɔlɔ jaabi min bɔra n'a a fɔra ko san 1 kaso dira Bubakari karamɔgɔ Tarawele ma an ma cɛ ni jaabi in ye k'o da mun kan Bubakari nɔ minɛna fɛn min na depuis kiiri daminɛ fo ka taa se nin jalakili in ma dalilu ma se ka sɔrɔ kiiritigɛla min bɛ nɔminali kɛ n'o ye procureur ye o yira k'a fɔ nin de la an y'a nɔmina a dalilu filɛ nin ye kiiri kɛ don an ye o de yira procureur la k'a fɔ i ye fɛn 3 min fɔ Bubakari karamɔgɔ ma k'a ye waleya in kɛ fɔlɔfɔlɔ ye k'a ye kuma fɔ kuma min ani waleya kɛ min bɛ se ka dɔgɔyama ni dankari kiiritigɛla la an k'i ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka sɔrɔ filanan kɛra min ye k'a ye waleya wɛrɛ kɛ tuguni ni min bɛ kɛ sababu ye ka dankari fanga la na an b'o wele ko atteinte au crédit de l'État nka a ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka na sabanan ye min ye k'a ye fɛn fɔ fɛn min bɛ kɛ sababu ye ko ka dankari bɛn yɛrɛ la o dalilu fana ma se ka sɔrɔ Bubakari yɛrɛ ma foyi bɔ a yɛrɛ da ko sɛbɛn min ni nominali kɛra de ko kuma dɔ fɔr'o kɔnɔ ko kuma in de kama o kuma in de taar'o fɛ k'a fɔ o kuma in de dankari kiiritigɛla la filanan fana ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen de kɔnɔ ko o sɛbɛn min bɛ dankari fanga la sabanan ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen in kɔnɔ tuguni o fɛn min fɔra k'o bɛ dankari bɛn na an ka procureur ye o b'u ba nɔ minɛ k'u ɲɛ mun ye sisan e ko sɛbɛn ye memorandum de memorandum min n'a ye M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen de don sariya ladon ni M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen don ni fɛn fɔra kɔnɔ o sɛbɛn bɛ sariya sɔsɔ a b'o jɛkulu de nɔ minɛ k'a fɔ ko maa min b'o jɛkulu kumabɔ k'o bolonɔ dɔrɔn b'o sɛbɛn na k'o ka taa kaso la o jɛkulu tɔgɔ la k'o ye sariya sɔsɔ ye sariya sunba ko ni maa bɛ nɔ minɛ ka taa kaso la f'a ka sɔrɔ a nɔ minɛ na waleya min na waleya in y'a yɛrɛ ka waleya kɛlen ye an dun b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Buba talen bɛ kaso min na nin ye nin ti a yɛrɛ ka kɛ wale kɛlen ye an b'a fɔ dɔrɔn nin ye fɛn min an b'a fɔ ko politiki ko de bɛ nin ko in kɔfɛ an bɛ nin bila politiki minɛn de kɔnɔ sinon sariya ko tɛ depuis jaabi bɔra an ye appel kɛ an ye wele bila o sɛbɛn in taara tribunal la ka wele bila k'a fɔ an ma jɛn n'a ye kiiri in ka taga sanfɛ kiiritigɛ bonda la n'an b'a fɔ a ma ko cour d'appel yan'o fana cɛ an bɛ wuli ka jɔ la yanni kiiri yɛrɛ ka tigɛ o cour d'appel in fɛ an ka se cogoya min na ka fiɲɛ bɔda fana ɲini o cour d'appel kelen in fɛ mɔgɔw ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ. Ni tun ye maître Traoré ni tun y'ale kan ye M5 ɲɛma Bubakari karamɔgɔ Traoré olu ka lafatalikɛla dɔ don kuma tɛ dɔ dɛ bi u bɛ fɛn min nɔfɛ wulikajɔ min bɛ sariya nɔfɛ k'u bɛ k'o baaraw sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na jɛkuluba min bɛ kɛra n'olu ka baara ɲɛsen bɛ maa minnu bɛ gɛn ka bɔ tunga fɛ o jɛkulu olu ye kɛra k'a fɔ faraɲɔgɔn dɔ kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'o sɔrɔ ka maliden dɔ n'o ye Musa Sako ye ko ale gɛnna ka bɔ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi jamana kɔnɔna na a ye gɛnni min kɛ ni ka na min kɛra k'a fɔ kulu in ɲɛmaa ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra kɛcogo min na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Usman Jara ne ye association malienne des experts n'o ɲɛmɔgɔ ye an bɛ tungarankew ladon a bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi Musa bɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye Musa ka nali mɛn a kuma cayara kosɛbɛ Farajɛ jamana kɔnɔ donc an fana wulila an sera Bamakɔ aéroport la fɔlɔ an taara a kunbɛn donc anw bɛ baara dɔ b'an bolo n'u b'a fɔ ma aide d'urgence humanitaire mɔgɔ mana na cogo gɛlɛya kɔnɔna na an b'a essayer k'i ladon joona tile 3 kɔnɔ n'o ye 72 heures ye o tile 3 kɔnɔna na i bɛ yɔrɔ min na c'est à dire Musa an y'a dɔn a bɛ aéroport la somɔgɔw jɔlenba tɛ ka sɔrɔ a ko la an b'a ta an bɛna loger yan an bɛna a furakɛ tile 3 kɔnɔ an bɛna dumuni d'a ma ni fini t'a bolo an bɛn'olu k'a ye ni fɛn besoin b'a la association boli ko olu ɲɛɲini k'a d'a ma joona mais heureusement an y'a sɔrɔ k'a fɔ collectif min bɛ France minnu bɛ k'a dɛmɛ olu ye logement ta ye fo Sɛbɛnnikɔrɔ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana ye yɔrɔ ta ye hôtel l'Amitié la donc anw ta bɛ kɛ accompagnement de ye an bɛ taa bila yen k'a ka kibaruya dɔn ka témoignage t'a fɛ k'a na cogo n'a ta cogo dɔn ani an bɛ se k'a dɛmɛ ni dɛmɛ sira mun ye dɛmɛ sira bɛ se ka kɛ a mago bɛ se ka jɔ financièrement fɛn dɔw la n'o o se b'an ye an b'a k'a ye juridiquement fana a mago bɛ se ka jɔ a ka avocat la n'u bɛ se ka procédure dɔw kɛ parce que procès tɛ Mali la a bɛ Faransi jamana de kɔnɔ anw bɛ se ka démarche mun kɛ a ye yan faamaw kɛrɛfɛ anw fana bɛ se k'o démarche nɔgɔya a bolo pour que a bɛ se ka don a ka droit kɔnɔna na cogo min na n'a ye garisigɛ sɔrɔ ka segin a bɛ se ka ko o ye an kɔni b'a tɔbɔtɔ kosɛbɛ parce que le plus dangereux d'abord nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ o ye Musa somɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan olu bɛna minɛ cogo jumɛn na est ce que u bɛna a ka tunga nɔgɔya bolo wa gɛnni mun kɛra u bɛn'o nɔgɔya bolo wa
u bɛna gɛlɛya b'u la parce que o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen an y'a ye k'a fɔ dɔw hakili nana wuli kosɛbɛ ka da ka somɔgɔw b'u accueillir cogo min na i depuis san 3 i taara i ye san 20 ni kɔ kɛ i mana ni fɛn i ma fɛn di mɔgɔ ma donc i ni min na nin na yanni an k'i soutenir caman b'i rejeter donc o démarche b'an bolo pour que ka se ka famille sensibiliser ka Musa yɛrɛ sensibiliser a kana ta kɛ gɛlɛya a bolo parce que n'i ye Bamakɔ bɔlɔn jateminɛ bi mɔgɔ caman bɛ denmisɛnninna mɔgɔw la a b'u ye kɛlɛna kuma na hakiliw tiɲɛnen don a caman nalen bɛ nin condition na mais mɔgɔw t'a faamu donc an kɔni soutien fɔlɔ de b'an bolo mun ye humanitaire ye k'o k'a ye juridiquement procès foyi tɛ Mali kɔnɔ mais an bɛ se k'a dɛmɛ administrativement mun bɛ se ka kɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Usman Jara jɛkuluba bɛ n'olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ dɛ maliden minnu bɛ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ jamana kɔ kana na n'u gɛnna ka na olu ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli o ɲɛma dɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi la ala k'an kisi ni ɲɔgɔnnaw ma Musa ne de filɛ na ko min na yarabi ala kana natan an ka maliden minnu bɛ jamana fan o fan diɲɛ kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ u carilen bɛ a bɛɛ ta tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka fɛn ɲini ka na mɔnɛ bɔ faso la ka kabila ka se k'o lafiya an bɛ dugawu kɛ u bɛ tunga min na ala ka tunga jaw la u taara fɛn min kama u fana ka hakili to faso la yarabi ala ka tunga nɔgɔyaw ma maa a bɛ gɛlɛya ɲini ka ɲɛ suma yarabi ala k'u kelenna bɛɛ lajɛlen don waleyajugu kɛbaaw kalo dibi la n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na sanfɛ kalanso ka faraɲɔgɔn kɛ jɛkulu min n'a wele ko benbere ka faraɲɔgɔn kɛ se ka sanfɛ kalanso karamɔgɔ dɔ k'ale wele ale kana min ye bɔlɔlɔ siraw nafa jumɛn de b'u la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ u tɔnɔ kan ka bɔ cogo jumɛn de la o kɛra o baro da kun ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra ɲɔgɔn faamuyaba kɛnɛ ye a sen fɛ min ye kɛnɛ in barotigi ye o y'an ka sanfɛ kalanso karamɔgɔ dɔ ye a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ni baara in kun ye fɛn min ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Birima Eli Diko ne ye sanfɛ kalanfa ye an kumana réseaux sociaux kan k'a lajɛ n'o ye bɔlɔlɔ ye maliyɛn minnu bɛ taa o kan an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ yaasa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ani kelenya ye an ka sigidaw la ani Mali kɔnɔ an ka kuma fanba kɛra o kan réseaux sociaux yɛrɛ ye fɛn min ye an y'o fɔ maliyɛnw bɛ baara kɛ réseaux sociaux min kan n'a fɔ n'o ye Facebook ni WhatsApp ani YouTube ni LinkedIn an y'o kumaw fɔ k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ fɛn ninnu tɛ an ka fɛn dilannen ye bɔra tubabuw de fɛ an nana an kɔni b'a sanfɛ fɛn minnu don an yɛrɛ t'a dɔn kosɛbɛ a kɔni y'an dɛmɛ ka kɛ sababu ye an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ hali kuma da kun tɛ minnu bolo kosɛbɛ mɔgɔ minnu kun lamɛnnen tɛ réseaux sociaux kɛra sababu ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ hali ni u cɛ ka jan donc o y'a nafa dɔ ye mais y'a jira fana ni a ye denmisɛnninw ja n'a ye musolakaw ja u bɛ se ka fɛɛrɛ o kɛ ka se ka réseaux sociaux in kɛ sababu ye ka na ni bɛn ni kelenya ye an y'a jira k'a fɔ ko ni ko ye mɔgɔ min sɔrɔ n'i sɔnna ka taa réseaux sociaux ka kuma fɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka ɲɔgɔnna ye mɔgɔ minnu sɔrɔ a bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn ye a bɛ se ka kɛ sababu ye fana a b'a ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to dɔ bɛ se ka bɔ a ka gɛlɛya la o ye misaliya dɔ ye an y'a jira fana k'a fɔ ko kɛlɛ tun bɛ Mali camancɛ bolo fɛ dɔgɔnɔw ni filaw cɛla maliyɛn filaw ani maliyɛn dɔgɔnɔw olu nana ka réseaux sociaux ninnu ka kɛ ka matarafa ka na kibaruya ɲumanw d'a kan k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ ka fɔ ka ko dɔw kɛra ka fɔ ko kɛlɛ to cogo la kɛlɛ yɛrɛ ye min ye k'o fɔ gɛlɛya min bɛ camancɛ la k'o fɔ k'a kɛ sababu ye sisan u kana kɛ siya kɛlɛ bɛn ni kɛlɛya bɛ se ka na cogoya min na ka se k'o kuma fɔ donc an y'o misaliyaw di an y'a jira fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ gouvernement o ye fɛɛrɛ kɛ ka ministre dɔ dilan o fana nana tila ka sariya dɔ fana ta min bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ to ka manamanakanw ni juguya kumaw fɔ réseau sanfɛ o bɛ se ka kɔniya cogoya min na an ko bon ko ka fɛɛrɛ caman tigɛ min ye ka mɔgɔw kalan halisa réseaux sociaux fɛn min mɔgɔw k'o dɔn kɔlɔlɔ min b'a la n'an m'a baara kɛ ka ɲɛ kunnafoni kolon sira dili kan k'o kumaw fɔ ani ka mɔgɔw fana kalan hali n'i ye kibaruya dɔ ye i kana girin dɔrɔn ka sin ka kibaruya in cari ten i k'a ɲini k'a dɔn est ce que tiɲɛ don hali ni tiɲɛ don n'i y'a di n'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ bɛ na ni kɔlɔlɔ ye an y'o kumaw fɔ ani fana ni mɔgɔ min nana kɛ ka daba kama ka ko dɔw kɛ min man ɲi n'o ye loi cybercriminalité u ka se k'o tigi ɲangi an kumana o fana kan. Ni tun ye sanfɛ kalanfa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Birima Eli Diko ale tun y'a barodakuntigi ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi réseaux sociaux n'o ye bɔlɔlɔ ye a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira la cogo min na k'a kɛ bɛn ni kelenya ka ɲɛsin an ka sigidaw ma o y'a kunbɛ dan an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛlɛ ni ka yakubaya n'an bɔra ye APS o ye ka dɔn k'a fɔ jɛkulu ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ faso yɛrɛ ka humu kɔnɔna na sifinnakaw ka baara ko o lasabatili ma u ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ n'o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu kan ka fɛɛrɛ bɛlɛ kɛ ka se ka baara yɛrɛ ka se ka yakubaya sango bi jamana ka hukumu yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ baara ninnu u b'a daminɛ cogo di u kan ka mun ni mun de kɛ sango baarantanya yɛrɛ kalanw kɔfɛ o bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na minisiri bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ni baarakalanko in ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Bagayɔgɔlakaw furumuso Aminata Tarawele kɛnɛ in kan ale y'a kuma ɲɛfɔ baara in kun ye fɛn min ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Chifu ka baara ko président Assimi Goïta y'a fɔ an ɲɛna a ye instruction d'a ma k'an ka o kɛ an ka baara kuncɛ camancɛla baara ye k'an ka hakili to o kow la k'an ka hakili to denmisɛnninw ka baara kow la k'an ka hakili to
ka kalanko la foli bɛ bila ale ye parce que ale ye denmisɛnninw ka ko ni baarako kɛ priorité gouvernement baara la n bɛ foli bila premier ministre fana ye parce que ale y'an ka ɲɛmaa ye ale de b'a to travail gouvernemental bɛ se ka kɛ ka na ni lamɛnni kɛ bi ka na ni projet in lamɛnni kɛ ka na aw kalanna APJ ni LUXDEF y'aw kalan baara minnu na ka na o exposé yen nɔ bi ka na ni foire in na yan bi bi na o kɔrɔ k'aw bɛ baara ɲini na halisa o baara ko y'aw ka préoccupation ye k'aw bɛ fɛ ka baara sɔrɔ aw bɛ fo la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra ka na yan bi bi na ka na ni foire in lancement kɛ n bɛ fɛ k'a fɔ ko foire in c'est très important a ye troupe mɔgɔw lamɛn tout à l'heure u y'a fɔ ko bi bi na i bɛ se k'i ka kalan kɛ i bɛ se k'i ka diplôme sɔrɔ mais i tɛ baara sɔrɔ i man ka sigi message y'o de ye bi bi na ne bɛ fɛ ka message mun lase aw ma aw kana sigi parce que a bɛ se ka kɛ diplôme b'i bolo mais baara sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ siraw bɛ yen nɔ i bɛ se ka o siraw lajɛ pour k'i ka baara sɔrɔ statistique dɔw bɛ yen ne bɛ fɛ k'o statistique fɔ aw ɲɛna bi n'i y'a lajɛ baara minnu bɛ gouvernement bɛ mɔgɔw ta fonction publique la bi na a bɛ mɔgɔw ta armée fana la n'i y'a lajɛ gouvernement bɛ mɔgɔ minnu ta bi na o ye mɔgɔ ba 30 de ye mais n'i y'a lajɛ san o san jeune ba 300 de bɛ na emploi kan donc i y'a ye capacité tɛ gouvernement la ka se ka jeunes bɛɛ ta fonction publique ni armée la donc a ka kan bi bi na kɛnyɛrɛye baaraw aw ka se k'o lajɛ mais o fana la n'i y'a lajɛ jeune bɛɛ tɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛye jeune bɛɛ tɛ se ka kɛ o de y'a to ni projet in na ni foire in na an ye mun kɛ APJ ye mun kɛ a ye jeune 1000 ta k'a lajɛ u bɛ mun wele ko bilan de compétence ka jeune ninnu évaluer k'a lajɛ jeune jumɛn bɛ se k'a kɛ kɛnyɛrɛye capacité jumɛn bɛ jeune na pour que ka se ka cakɛda dayɛlɛ a yɛrɛ ye pour que ka se k'o projet porter donc APJ y'o évaluation kɛ APJ kɛlen k'o évaluation kɛ kɔfɛ jeune dɔw nana ta sisan o jeunes de bɛna accompagner donc pour que k'a permettre olu ka se ka u yɛrɛ ka cakɛdaw dayɛlɛ bon n'i y'a lajɛ an bɛ filière agro silvo pastoral de promotion kɛ kosɛbɛ mun de la an b'o kɛ parce que n'i y'o filière ta o filière ye mun ye an ka bolo bayɛlɛmali an ka bagan mara an ka jɛgɛ mara donc o filière ninnu filɛ nin ye sisan a bɛ fɔ de ko o filière bɛ se k'a to sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ denmisɛnnin cakɛdaw mana dayɛlɛ sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ olu la donc an donna o filière ninnu kɔnɔ donc an bɛ k'o baara in kɛ Bamakɔ fɔlɔ Bamakɔ ye environ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye ministre ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ni baaradege baaraw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ bagayɔgɔlakaw furumuso Aminata Traoré a fɔra cogo min na sifinnakaw ɲɛ kɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔ ko nin sɛbɛn bɛ ne bolo ne ye nin kalan in kɛ fo nin baara in o ka ban pewu k'o sababu kɛ ni dɛsɛra ba sin na n'i mɔmuso sin sɔrɔ i b'o min wulikajɔw ka se ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen kan maaw fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n bɛ dɔ la e ka dɔn k'o de ɲɔgɔnna tɛ o ye wulikajɔ in kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ye ne ka yakubaya n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw olu ye ka dɔn k'a fɔ tile 2 kalan dɔ ni k'o daminɛ min baara daminɛna kununko tarata n'a bɛ kuncɛ jumadon o baara min b'u fɛ sen na ni kɛlɛ sera yɔrɔw la mun ni mun de kan ka kɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ fɛ ani dugudenw olu kan ka mun de kɛ kɛlɛw yɛrɛ a sariyaw taliw la o ye fara ɲɔgɔn in sababu ye a ko ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kan nɔ Elizabeth Tira ale b'a ɲɛfɔ n ye an ka lamɛn. An ye baara min daminɛ bi sɔgɔmada in na o bɛ ɲɛsin mɔgɔ minnu ma o ye an ka kiiritigɛlaw ye minnu bɛ baara kɛ an ka sariyabonw na donc a kalan bɛ boli sariyaw kan minnu kan ka labato kɛlɛ kɔnɔna na ani n'o sariyaw ma labato kɛlɛ kɔnɔna na ɲanginiw kan ka kɛ cogo jumɛn na donc an ka kalan bɛ boli o de kan bi sɔgɔmada in na. Kalan in daminɛna tarata don juillet kalo tile 9 ani a bɛ kuncɛ jumandon n'an y'a kuncɛ jumandon dɔgɔkun nata fana ani enquêteurs fana bɛna a kalan ɲɔgɔnna wɛrɛ daminɛ donc an bɛ se k'a fɔ kalan in bɛ taa dɔgɔkun 2 de kan nka dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na an bɛ nin dɔgɔkun in kɛ ni magistraw ye kiiritigɛlaw ani dɔgɔkun bɛ da o kan mɔgɔ minnu kan ka ɲinili fɔlɔw kɛ n'an b'a fɔ olu ma ko enquêteurs donc kalan in bɛna ɲɛsin enquêteurs fana ma dɔgɔkun nata an ka laɲini ye min ye o ye cogo min na sariya minnu kan ka labato kɛlɛ kɔnɔna na o sariyaw bɛ se ka lakodɔn bɛɛ fɛ ani n'o sariyaw lakodɔnna fana fɛn o fɛn bɛ yen ni jɔyɔrɔ bɛ i bolo i ka i seko bɛɛ kɛ walasa ka o sariyaw labato kɛlɛ kɔnɔna na sabu an b'a ye ko ni sariyaw labatola kɛlɛ
kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ adamadenw ka degun na a bɛ kɛ sababu ye ka fɔ ka bɛn ka o nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kama an bɛ welewelekan bila ko bɛɛ kɛlɛkɛla fan bɛɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'i sen bɛ kɛlɛ la i ka sariya labato min kan ka labaara kɛlɛ kɔnɔna na ani maliyɛn bɛɛ fana kelen kelen ni an bɛ nin sariya kow dɔn an k'an jija fana ka o sariya ninnu fana ka o lakofɔ walasa k'a lakodɔn mɔgɔw fɛ o ni a ka labato. An baloden k'a fɔ ni tun ye kan nɔ Elizabeth Tira ni tun y'ale ka ɲɛ fura cogo na an bɛ dugawu kɛ u bɛ ka fara ɲɔgɔn min kɛ n'i y'a balalen fara ɲɔgɔn kan sariya ka se k'o labaara an ka jamana kɔnɔ n'o yakubayala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye sanba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale kɔni n'ale kɛra so ye ni ka se ka kasara caman ntɛnɛndon yɛrɛ ni ka kasara kɔni k'o se maaw ma kɛra sango Bamakɔ kɔnɔ na Yirimajɔ ka taa se Misabugu yɔrɔ caman don min bɛ san in n'a kɛra cɛnni kɛ sanba ye kosɛbɛ kosɛbɛ o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ Mohamed Samake ale bɔra ni ka ka kuma bara ta ka taa Yirimajɔ sugu la min ye jagokɛlaba dɔ bɛ yen n'ale ka baara ye suma baara yɛrɛ ye san ye cɛnni min k'ale kun maa si tɛ se ka hakɛ fɔ ka se a dan na a ye kuma min fɔ Mohamed Samake ka kuma bara la o filɛ. Yanɔ bɛɛ bɛ n dɔn Bazu ne tɔgɔ yɛrɛ Zumana Kuma Yirimajɔ Jukɔrɔ ni sugu ni de b'o la yan wa. Ayiwa an ye kibaruya sɔrɔ don ko sanji min nana kari don ko a kɔni a ye gɛlɛya se i ma kosɛbɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye. Gɛlɛya yɛrɛ kɔni hakɛ foyi t'a gɛlɛya la quoi ale yɛrɛ de bɛ se ka hakɛ dɔ quoi cɛnni yɛrɛ min gɛrɛ ne kun quoi a ka ca ni bɔrɛ 500 500 quoi hali n t'a hakɛ dɔ dɔn quoi miliyɔn hakɛ min don quoi ne yɛrɛ t'a dɔ dɔn ala yɛrɛ dɔrɔn de ka ma bila ala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn wala ni lemanalen don quoi a ma bila ala ka minɛn kɔnɔ n'ala fɛn fɛn kɛ jɔn na quoi fura fɛn fɛn t'a la quoi hali ni ɲɔgɔn kasara kɔni ne yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye quoi walayi ɲama minnu bɛ taa bɔ kɔ kɔnɔ quoi fɛn joli ye n'a yɛlɛma ne yan a ka ca ni san 20 ye dibi sugu bɔra gɛtɔnɔ la sugu tun bɛ yɔrɔ min na gɛtɔnɔ la ne yɛrɛ jate kɛ ka yɔrɔ de ne yɛrɛ de tun bɛ si yen nɔ quoi dibi ni yɛlɛmana yan ji ka dɔ yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ quoi ka jama bɛ ka ca ka taa fɔ ɲama bɔrɔ fɛn tɛ mɔgɔ bolo u bɛ taa ɲama bɔ kɔ kɔnɔ quoi ɲama bɛ taa bala ji bɔda la quoi wajibi ye ji ka lasegin an ma ka na tiɲɛni kan tiɲɛ yɛrɛ kɔni faamaw de jɔyɔrɔ b'o la quoi ou bien dugu jeunesse quoi olu jɔyɔrɔ de b'a la quoi n'i y'a kɛ sisan ka u ka to ka jeune dɔw bɔ ka taa kɔda la n'i ye min minɛ ɲamanbɔ la quoi i ka 2000 sara n'i ma 2000 sara i ka taa su kelen kɛ polisiso la quoi n m'a fɔ n k'a bɛ ban dɛ ka caman bɔ a la dɛ ka n'o kɔni tɛ kɔni fura foyi t'a la quoi. Nin tun ye Zumana Kumani bɛ ale kama ba Zumana nin tun y'ale kan ye Yirimajɔ suma feerelaba don cɛnni min kɛra kunna maa si tɛ se ka hakɛ fɔ a jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen kɛrɛnnenya n'o bɛ wele ko Segu Barama Tarawele ka bɔ dɔgɔ fure Kavende la ale yɛrɛ ka fɔ la k'u bɛ fɛn min fɔ ale bɛ fɛɛrɛ de ka kɛ jitɛmɛ sira ko ka se k'a ko bɔ sen kan ka jitɛmɛ siraw k'a bɔ u bɛ wele min bila ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaaw ma ka taa se sifinnakaw ma u ka fɛrɛ bɛlen kɛ nin ɲɔgɔnna kasaraw an kana se nin ɲɔgɔnna kasaraw ma bilen n'o tɛ maa joli dayirimɛ de bɛ tiɲɛ olu bɛ jɔyɔrɔ min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu kɔnɔ na jamana kɔnɔ na ala de b'a dɔn mɛ n'a fɔra k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna kasaraw bɛna sɔrɔ ka se ka maa caman dayirimɛ tiɲɛ k'o ye gɛlɛyaba ye kuma tɛ dɔrɔn ye fɛrɛ ka se ka kɛ ka se ka nin ɲɔgɔnnaw bali an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna kasaraw ma hali bi Mohamed Samake ka kuma bara la a ye ɲininkali kɛ maa wɛrɛw la minnu bɛ n'i sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ dɛ ka furaw n'o ye farafin furaw ye ka se k'olu feere o maa dɔw fana ko ji in ye kasaraba s'olu ma a ye ɲininkali k'olu fana na u ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Isa Jawara n bɛ fura feere Yirimajɔ sugu la sinon a ye degun kɔni lase adamadenw ma yan tun bɛ hami min na la o tun ye ni de ye parce que san nana na cogo min ala ka dɛmɛ tɛ ni min tun bɛ to a la hakɛ sigi tun tɛ k'a la n'a tun nana tile fɛ ka adamadenw to sen kan ala yɛrɛ ka ko tɛ n'a ni bɔlen tun tɛ sɛfɛ hakɛ tun tɛ k'a la komi ala y'an dɛmɛ ale yɛrɛ b'a ka ko cogo dɔn a y'a kɛ sufɛla la o y'a sɔrɔ mɔgɔw dalen don a donna minnu kan a ye degun lase mɔgɔw ma n'a tun nana tile fɛ a ni bɔlen tun tɛ hakɛ sigi tun tɛ sɔrɔ a la tiɲɛli fɛn min ye bon o ye nafolo tiɲɛli adamaden bolo an t'o jate la o a mana kɛ cogo cogo n'i kɔni ka kɛnɛ i bɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ tiɲɛli min kɛ mɔgɔw kun hakɛ t'a la ne yɛrɛ filɛ a ye dɔn diɲɛ kun mais mɔgɔw bɛ sugu kɔnɔ yan dɔw ta ye 500,000 dɔw yɛrɛ ta bɔ fɔ cogo la dɔw ta ni sanfɛla cɛ u ko min yɛrɛ ta 500,000 bɔ kɔni kɔni b'o yɛrɛ dɔn a ye malo min tiɲɛna kun a ye sanfɛta min ta dɔrɔn k'a tɔ bɛ di adamaden ma k'u ka taa n'a ye n b'o mɔgɔ dɔ sugu kɔnɔ yan ne yɛrɛ filɛ a ye fura min tiɲɛne kun a ka ca mais ne m'o jate san nana 334 bon ne sigilen to la Mbɛgurudi la ji nana kana don ne kɔrɔ so yɛrɛ kɔnɔ n'a so ni so ɲɛ kɔnɔ don bon dukɛnɛmala bɛ yen o kolilen don a y'o kɔnɔla fa ka na don ne yɛrɛ ka so kɔnɔla fa ka na don ne kɔrɔ ne wulila dɔrɔn k'a ye ji bɛ so kɔnɔ kɔrɔ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ an ye minɛn dɔ ta k'o yɛlɛ sanfɛ mais ne y'a dɔrɔn saba ne ko muso ma ko bon i bɛ denmisɛnnin kelen ta i b'i dɔ tabali sanfɛ ne yɛrɛ bɛ kelen ta ka jɔ n'o tabali fenêtre la ne y'o fɔ ma a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ fɔ ka se mɔgɔ sɔnni a bɛ ne ka se senkuru la ne yɛrɛ kɔni jɔra ka kɛ ala wele yɛrɛ sa ji kɔni a tiɲɛli yɔrɔ ka ca a yɔrɔ ka ca dɛ dɔw bɛ yen ni maliyɛn yɛrɛ la ko ma nɔgɔn parce que an tɛ jateminɛ la n tɛ ka ji bɔn ɲaman bɔ wulu kɔnɔ ka san nɔtɔla k'a bɔn ji woyo fɛ o ye u bɛ kɔlɔlɔ lase adamaden ma hakɛ si t'a la mais mɔgɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni tɛ jate bɔ la
sino yɛrɛ b'a dɔn n'i ye kɔni ɲaman bɔ kɔni ji fɛ ou bien i y'a bɔ fossé dingɛ kɔnɔ kɔni i kɔni y'a dabɔ tiɲɛli kama parce que ji tɛmɛsira don ni ji nana kali pɔn ninnu dugumala la ɲaman mana kali pɔn dugumala la ji bɛ tɔn ni ji tɔnna dɔrɔn ji bɛ walankata a kɛn ka taa yɔrɔ fɛ a man ka taa yɔrɔ fɛ a bɛ taa o fɛ o yɛrɛ de ka jugu la fo ka dama tɛmɛ an balodan k'a fɔ ni tun ye isa ni tun y'ale kan ye kɛrɛnkɛrɛnnena Mohamed Samake ka kuma bara la kuma tɛ dɔwɛrɛ bi ji ye kasara min se ne kunbɛcogo bɛ ɲinɛ na o ka kɛ ni ye sɔmiya daminɛw ye sango gɛlɛya wɛrɛ o kana ye ɲɛfɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a tila ninnu ne k'a bila o sira kan n'an bɔra ye min ye sifinnakaw ka bureau sigilen n'o ye jeunesse bureau ye o baaraw daminɛ n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na o baaraw bɛ ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na ko bi kominiw taw bɔ kɛra k'olu sigi dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na n'o bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ région ta ni ala sɔnna ma o ye dɔgɔ furancɛ wɛrɛ ye o baara minnu bɛ sen na masigi jɔla marabolo kɔnɔna na masikaw y'a yira k'a fɔ k'olu ta kɔni a kɛra bɛn ni kelenya kɔnɔna na tɔn in min kɛra ɲɛmaa ye a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Sitafa Hayidara ye mɔgɔ caman bɛ wele vie la ne ye école karamɔgɔ ye an ka école dan tuma la alhamdulillah ne kɔni garisɛgɛ don a la ka ne kɛ jeunesse président ye an y'an sigi jeunesse bureau an y'a sigi a ma kɛ ni gɛlɛya ye fiyewu sira bɛɛ kɔnɔ a ka kɛ ni jamana ye sariya se mun ta jeunesse bureau sigi kama n'o kun ye ka commission dɔ sigi a kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la commission min ka baara ɲɛsinnen don jeunesse bureau falili ma commission mɔgɔw y'u ka baara kɛ yanni bureau sigi don cɛ o commission la sisan maa 20 dɔn de kun taara ka taa ka dossier déposer masigi jeunesse bureau kama o maa 20 dɔn la maa 11 de ka papier de sera ka ta ka baara kɛ o ye o maa 11 fan la maa 2 ma ye kɛnɛ kɔnɔ an ka bureau sigi don mɔgɔ min tɔgɔ dɔn lise kɔnɔ k'o bila ka taa o kɛra maa 6 ɲɔgɔn hakɛ de kɔfɛ sisan an bɛna laɲini de kɛ mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen n'olu sisan bɛ se ka a dafa ka baara nin kɛ an bɛna olu de wele sisan ka don ko kɔnɔ olu ka se ka bureau lise tɔ dafa mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la bureau ye min demande an fɛ ani sariya kɔnɔna la o ye maa 6 kɔni bɛna ci ka taa tu la directrice fɛ yen ale ka o lise ni a k'o valide o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko jeunesse bureau mɔgɔ tɔw minnu bɛ yen ko olu ma se ka don ko ni o dɔw tɛ sariya kɔnɔ ko olu bɔlen don ala o tɛ an bɛna tila ka bureau wɛrɛ sigi ni an b'a fɔ ma ko danga bureau ye an bɛna président dangaw ni fɛnw ko la o lise kan ka to an yɛrɛ bolokɔrɔ an ka se ka baara kɛ walasa commune den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min na walasa an ka laɲini min ye ni o y'an ka commune ka ɲɛtagaw bɛɛ bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogoya min na an bɛ fɛ ka baara nin boloda o cogoya la. ni tun ye Sitafa Hayidara ni bɛɛ lajɛlen kama fɛ yen dɔw ko surufekɛ sifinnaka dɔw lakɔli karamɔgɔ dɔw fana masigikaw fɛ yen a y'a fɔ cogo na masigi bɛ jɔla mara de fɛ ni masigita kɛra bɛn ni kelenya ye ka fɛn min fɔ n'o ye région yɛrɛ ta ye n'o ye jolakaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ masigikaw ta kɛra hɛrɛ ni baden na olu fana ta n'a bɔra cercle la ka na région na ni bɛn yera cercle la région kan ka misaliya de yira o tuma o ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'a kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw fana k'o kunnafoni di wa mali fan caman fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ tigɛya la yɔrɔ si bɛɛ lajɛlen b'a la ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲini cogo min na u bɛ ka baara in kɛ ten ka fɛn min fɔ yɔrɔ dɔw k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ nin kana k'o ye min a ka kan walima a ko dabɔra sariya minnu kama a ka bila o hukumu kɔnɔna na n'o kɛra a bɛ kɛ lafiya daba ye ɲɔgɔn sama bɛ bɔ a kɔnɔna na ala kana ɲɔgɔn sama ye a kɔnɔna na yɔrɔ si n'an bɔra ye Canal Plus olu maaw u ye fara ɲɔgɔn kɛ n'i ye sɔrɔ ni ka se ka donbɔlɔ dɔw ye tɔnbɔla dɔ ye ka se k'o baaraw kɛ o sen fɛ ka maa dɔw n'i y'a sɔrɔ k'u ka olu yɛrɛ k'olu abonné kalo 6 k'o sɔrɔ kɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye gagnant n'olu kɔni ye olu gɛrɛsɛgɛ ye fara cɛ a ko kɔnɔna na o kɛra fara ɲɔgɔn ba y'u fɛ o min kɛra a kɛnɛ kan min ka muso ɲɛma min bɛ kɛra n'i y'a sɔrɔ e bɛ ka kunnafoni ko kunna Fatumata Nasser ale ye kuma min fɔ o filɛ. an ye tombola belebele organiser o tombola la mɔgɔw ye gagné kalo 6 la u ka formule kɔrɔlen na u bɛ formule min ta ka kɔrɔya u bɛ kalo 6 sɔrɔ o la kalo 6 u bɛ Canal Plus sɔrɔ fufalaki u t'a sara pour que ka vie faciliter an ka clients na parce que an b'a dɔn ko wagati ma nɔgɔ an bɛ promo kɛ kuma bɛɛ an ka clients ye an bɛ décodeur sɔngɔ jigin an bɛ chaîne d'u ma fufalaki an bɛ groupe di tombolaw la an bɛ bon d'essence di tombolaw la donc bi tun y'o tombola remise laban ye kalo de juin kɔnɔna na an ye 90 gagnants de sɔrɔ juin don o don mɔgɔ 3 gagné donc an y'olu de wele bi o mɔgɔ kilancɛ laban nana bi an ka localiw kɔnɔna na an ye remise kɛ an n'u yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye donc remise kɛra à partir de demain u ka abonnement bɛɛ bɛ activé. Fatumata Nasser ni tun y'ale kan ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu yɛrɛ olu gɛrɛsɛgɛ fara cɛ la o maa dɔ b'u ka sariya di an k'u lamɛn. ne tɔgɔ ye Ibrahima Bakoro Sise ne ye Canal ka client ye ne gɛnna nin tombola in na kalo 6 a sɔrɔla n ka n bɛ se k'a fɔ n ka client fidèle fɛ ne bɛ ka Canal ta tuma bɛɛ wagati la n ka Orange Money la tuma o tuma n'a sera parce que Canal u ka chaîne ka di ne ye u ka jabaraso filɛliw ka di ne ye i n'a fɔ ka se dolanci ko hukumu kɔnɔna ma o yɛrɛ b'a to min b'a diya ne kosɛbɛ ne b'a ta mais min min fɔ client ye tiɲɛ na o waati ka gɛlɛn mais an ka Canal ka abonnement ta an ka abonné téléphone min minnu bolo Android o ye
fɛɛrɛ dɔ ye u bɛ se ka kanali layɛ nɔgɔya la hali ni courant tɛ yen. Ne tɔgɔ Salimata Kulubali, ne bɛ Jikɔrɔni Para la. Canal Plus filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ka denmisɛnninw yɛrɛ ye. U bɛ bɔlɔ lajɛ a la, u bɛ wɔkulɔninw lajɛ a la. Canal Plus a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Ne bɛ assuré da. Welekan bɛ n bolo ka las'u ma. Nin kɛlen filɛ nin ye vraiment an bɛɛ content na. A diyara n ye. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ala k'u bolo mɛn u ka baara la. An balɔnna ka fɔ ni tuyama dɔw ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila lafiya u y'a fɔ cogo min na n'a kun tɛ da ko kuranko gɛlɛya o kama nka u na tabali kɔnɔ u ye maaw kɔni ka se k'u timinanja an bɛ dugawu kɛ Ala k'u hakililaw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye dolo kura an ka jamana kɔnɔ na o ye fɛn kalanbulaw kɔnɔ n'u b'a baaraw sigi sen kan o baaraw kɔni k'a bɛna dabɔ tuguni baara in yɛrɛ a kun ye fɛn jumɛn de ye an bɛ se Sanogo ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ yan ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u ka dɔnkilida sira fɛ donc minnu bɛ fɛ ka musique kɛ u ka baara ye à l'avenir anw bɛ yan k'u former de u ka o rêve in na u bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na k'u ka baara yira public la yɛlɛmali min b'a la cette année o ye candidat nombre candidat taara 20 na alors que d'habitude a tɛ tɛmɛ 12-13 kan et aussi an ye yɔrɔ fana changer a tun bɛ kɛ palais la bibi na an bɛ Bameba la donc an y'an ka déco changer un peu en fonction région 10 ka fara Bamakɔ kan Sikaso, Gao, Kidal, Tombouctou, Mopti, Ségou, Kulikoro an bɛ ka ɲini jama fɛ u ka na u ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ nin baara in na u bɛ ka nin baara min kɛ donc u bɛ ka nin baara min kɛ u mago bɛ jama fana ka tɛgɛrɛ la donc jama ka n'u lajɛ o bɛ ɲa kosɛbɛ kosɛbɛ a b'u encourager a bɛ courage d'u la ka baara in fana tɔ kɛ ka ɲa donc an b'o ɲini jama fɛ ka bɔ u ka n'u soutenir jeudi o jeudi cinéma Bameba la yan nɔ. Ni tun ye Amisɛtu Sanogo ni tun y'ale ka ɲa ko ɲɛma min y'a candidat dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o dɔ ye Modibo Tera ye baara in bɛ cogo di ani ale y'a yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. mais ne ka se Dolokura la Ala sababu ne bɛnkɛ sababu parce que o de bɛ ne dɛmɛ ne ka dɔnkilidaw la o de sababu y'a to ne fana nana Dolokura la ko n bɛna dɔnkilida laɲini kɔni mun bɛ ne la Dolokura hali bi Ala ka dɔ fara kan ka yiriwa ne fana ka se ka kɛ premier o de fana laɲini bɛ ne wa dɔnkili yɛrɛ de kanu bɛ ne la quoi maya dɔnkili yɛrɛ de kanu bɛ na dɔnkili ka di kojugu kojugu bon ne bɛ ka jɛngisibi de la de kɛ i kana jɔnmɔgɔ la i kana kɛ sabali kana jɔnmɔgɔ la i kana kɛ i kana jɔnmɔgɔ la i kana kɛ i bɛ jɔn ma dɔ la bi o de bɛ ɲɛnabɔ sini nka bɛɛ bɛ jɔnmɔgɔ la ma ye i kana jɔnmɔgɔ la de i kana jɔnmɔgɔ la de sabali ne tɛ jɔnmɔgɔ la de. Ni tun ye Modibo Tera ni tun y'ale ka ɲɛ ko sodenni min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kan ka 100 sɔrɔ a bangedon i b'a sɔrɔ a bɛ 1000 farida a fɔra cogo min na fɛn in tɛ dɔ ye sifinnakaw ka se ka denmisɛnninw k'u seko ni dɔnko yɛrɛ ka se k'u ɲɛ yɛlɛ u la o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakilila ye ni ka yakubaya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw bɛ taa n'a ye ND jamana kɔnɔ nin waati in na a yirala k'a fɔ min kɔni ye siraba kasara ye ko o fanga ka bon NDkaw fɛ yen nin waati in na dɛ bawo ko laban yɛrɛ min kɛra k'a kɛra sababu ye maa 18 olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne la a kɛyɔrɔ la maa 19 bɔɲɔgɔn ko olu sɛbɛkɔrɔ joginna o tuma ko wulikajɔ bɛ senna nin waati in na min ye ND ale ye maa ɲɛmaw fɛ walasa min ye nin siraba kasara n'o ye fu bɛ se ka siri a dan la cogo min na n'an bɔra ye Slovaki ale fangabulon ɲɛma n'o ye premier ministre ye ko ale tun ye kalo 2 bɔɲɔgɔn kɛ a banalen tun to k'a tun tɛ baara la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin waati na k'a kɔni seginna ka na ka baaraw daminɛ a yirala k'a fɔ mai kalo tile 15 tɛmɛnen na ko min ye maa dɔ kɔni k'o ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka marifa ci ni cɛba in na a tuma fɛ yɛrɛ ni ka se ka ani kɛnɛ karaba ka kunnafoni kɔ fɔra ko wulikajɔ kɔni kɛra sa min ye nin cɛba ye a bɛ se ka furakɛ cogo min na k'an bɛ don min na ko bi k'a seginna ka na baaraw daminɛ ko basi foyi t'a la n'an bɔra yen an bɛna farafinna kɔnɔna la Kamerunikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min ye citerne dɔ ale falen taji la ka to boli la sa ko a kɔni yɛrɛla duguma ko waati min na citerne kɔni kan ka bɛn ko tasuma kɔni wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɛra Kamerun yɔrɔ min na sa a bɛ wele ko E-Fulan na yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɛlen na ko maaw kɔni jatigɛra kosɛbɛ dɛ ko bawo ka sigida maaw ko a ka ca kosɛbɛ o tuma ko u kɔni wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma wulikajɔ kɛ joona walasa min ye nin n'a ɲɔgɔnna kasaraw ye a bɛ se ka kisi a ma cogo min na Chad jamana ale ni Émirats Arabes ko olu kɛ ɲɔgɔn ye ani terisira baaraw ko a kulo girin waati in na ko o de kama sa Émirats Arabes k'u bɔra ka se ka dɛmɛba dɔ ta ka di Chad ma n'o ye bolimafɛnw ye o bɛ taa min ye mobili 100 bɔɲɔgɔnko ka se k'o ta ka di Chad
ale gouvernement ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye u ka wulikajɔw la ka se ka ɲɛsin terroriste olu kɛlɛli ye u bɛ se ka kolo giriya cogo min na n'an bɔra ye Egyptikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min kɔni ye kɔɲɔkɛla dɔw ye karido sufɛla yɛrɛ fɛ ko olu tun bɛ tanni kɛ segu la kunnafoni ko fɔla ko min ye nin cortège ye n'o ye kɔɲɔkɛlaw ye ko u tun bɛ girin k'a fanga tun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ k'u y'u to de la sa pont dɔ sanfɛla la sa ko min ye cortège mobile dɔ kɔni ko o kɔni pont fara ni ka jigin ba kɔnɔna la u bɛ ba min wele ko Nil a yirala k'a fɔ maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko o tun bɛ mobile kɔnɔna la kɔɲɔmuso ale yɛrɛ dɔgɔmuso fo ka taa se kɔɲɔcɛ ma o dɔgɔkɛ olu n'u jɛɲɔgɔn maa 4 bɔɲɔgɔnko an bɛ don min na ko bi ko masa bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni la ko ɲininiw bɛ sen na min ye maa tɔ saba ye sa olu bɛ se ka ye cogo min na karamɔgɔ Abdulaye Kulubali an ye kunnafoni jamana kɔ kan la kuma la tuyeni an cɛ Mamadu Samake kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada ni k'o sabati jamana in k'a kolo suma